kuma di awma awka hakilna taw fo galyami be awka kerengere la na mi dakum ta khande ka juru sira la bla be lu ke ka hakilna taw diuka anga bi jam kan da kuma talike mika ori amba do yere la kerengere la ni ambala jele mi jeka fo bonne fête à tous nos femmes ni oyi anga armée Mali anga finitigi la ka bele jele ka sabu ke u ka la do la nyene Mali ni au 20 janvier ni ambo do yere la bi anya la ni ka dakum ta ka kuma 20 janvier ka kerengere la kata 20 janvier 1961 ni kana bla 20 janvier 2026 la yela mamuni dona la yela malto la fokata se abaro ketuga o mauna nyona chama amina kuma bele jele ni kambi ni ma bambul hore anno ma bilibili bana ali na jeka kuma sala nyo fe jam kainda kunka ni ali kerengere ni ala adidaju Idrissa Mariko kerengere Idrissa Mariko ancien commandateur ini nyantuma nifa gendarme ancien gendarme fana do kambe mo kan yere da abe kuma da ma abe ayere ko fo bela jele nyana ini yantuma ne fa anti ambi fo ani yele kana ibina wala lum kanye bi kerengere mi ala 20 janvier ko hukum konnana il se ga fo flel ba ko ni kan ba ko e Idrissa re joy yani ame do kuma kono ni kuna to yere te ni nali ya bi akagele ko sebe mangene mais mo mi afani ko mesika na kana kuma nga mo sero parce que madele ka fait va ya banamima ambifu oye Jean-Pierre Jassane espère gendarme corps commandant ba be retraite la amba fodi yorena ki yere fo ko sebe ibe se ka yere ne fo flel bogo wala sa wi se ki don yere fo may ko sebe ko mo may yere da le kon sura shake ka sandama ko la Mali indépendance ta Mali indépendance ta minge an Allah donna na domana parce que doma son kana on a non aminde na do gendarme wala surachi ngo na sa na do gendarmerie la au gala 1962 on est 20 janvier resai abebe ta jongo ko sebe parce que janvier akala hukumu mikono okala horoja hukumu yi kasebe ani Algérie parce que 20 janvier yere dabola o yere de kama katou labo en fait gendarme kana to katou bo en fait kanga ko kay anyere tay alors algérien comme ko kelela yere ta kelela unana en fait dugu dama no te salitu bola agal hok bola kilal bola gawere bola alu ka président kroy mi bana sisan ben bela amena enve gaweya ay ko chama nga ñoo fe ni ya jate vle comment mena ñoo nga ñoo mena ñoo nga minge alors fo unalo ka indépendance ta anga ko be ko ni keleni anya mulo du nomulo o wati o je yele ko sebe ana ke ana wati la o ko se nay ande ka be ko sebe abeti le 20 janvier
olu ka indépendance ni y'a bɔ 20 janvier la indépendance t'u bolo. An bɛ se k'a fɔ kuma min na i y'a laɲini ka don sɔrɔsiya yɛrɛ la mun de y'i bila ka don a la o wagati anw bɛ se k'a fɔ mun de tun b'a to mɔgɔw bɛ don sɔrɔsiya yɛrɛ la. Bon a kɛra siɲɛ 2 ye han parce que mɔgɔ kun bɛ don sɔrɔsiya la waati wajibila kuma dɔw a dɔw kɛra wajibi ye. Awɔ. Bon o waati nana bɔ a la mɔgɔ yɔrɔ bɛ don u yɛrɛ ye alors parce que baara cogoya kun ka gɛlɛn fonctionnaire bɛ sɔrɔ cogo min na sisan a kun tɛ sɔrɔ ten donc o waati mɔgɔ kun bɛ don a la dɔw u kun b'a fɔ dɔ ma engagé volontaire pour que ka cogoya dɔ sɔrɔ. O yɔrɔ faamuna i ye a da an bɛ se k'a fɔ o wagati a 20 janvier a tun bɛ laɲɛnamaya cogo di aw tun bɛ a laɲɛnamayali kɛcogoyaw kɛ cogo di i bɛ se ka jumɛn fɔ an y'o la. Janvier o waati k'a ta a daminɛ na ka na bila fɔ ka Modibo bɔ yen a kɛcogo kun ka ɲi an bolo kosɛbɛ n'a kun sera fɛti sugu bɛɛ kun don a kun ka di bɛɛ ye. Mais i fɛn jumɛn yɛrɛ de tun bɛ kɛ min kun ka di bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw sɔrɔsiw yɛrɛ n'i bɛ se k'o ɲɛfɔ ni o ye souvenir ba y'i bolo. Bon ni ko bɛ se k'o ɲɛfɔ kosɛbɛ o ye fɛnkɛ in défilé in ye o défilé ka di mɔgɔ ye kosɛbɛ. O yɔrɔ faamuna e yɛrɛ ye jateminɛ kɛ sisan tɔ yɛlɛma caman donna mais an bɛ se k'a fɔ an ka nin wagati ninnu na yalima a bɛ ten i n'a fɔ aw tun b'a laɲɛnamaya fɔlɔ cogo min na e yɛrɛ bolo yɛlɛma donna la cogo min a ɲana ten walima a kan ka to aw ka wagati ta de la. A ka kan ka to an ka wagati ta de mais sisan fɛnɛ a ka fisa. Sisan fɛnɛ a ka fisa. I bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn k'an ye aw ka cɛsiri ninnu wagatiw la kɛlɛ taabolo tun bɛ kɛ cogo min na ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw yɛrɛ bɛ se k'a fɔ an bɛ se k'aw jate i n'a fɔ sisan wagati la ancien combattant fɛ i bɛ se ka ɲɛfɔli walawalali jumɛn kɛ an ye olu hukumu kɔnɔna la. Bon fɔlɔ Modibo tile la sɔrɔsiya tun bɛ cogo min a nana bɔ la coup d'état nana kɛ donc ko caman yɛlɛmana fɛnɛ mais bi bi in na ko fɛnɛ cogoya ka fisa kɛlɛkɛminɛw bɛ sɔrɔ sɔrɔsiya jate ɲɛnama la sisan. A faamuna an b'a to cɛkɔrɔba ka lafiya an bɛ nɛgɛjuru sira labila kanubagaw ye u ka weleli kɛ k'u hakilinata di ne ɲininkali bɛ minnu bolo k'a kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la an ka nɛgɛjuru sira bamanankan na o de ye 93 91 68 92 aw fana hakilina ye jumɛn ye an ka jɛmukan dakun na yalima ɲininkali bɛ minnu bolo k'a kɛ n'a bɛ se k'o kɛ basi fosi t'a la an b'a fɔ a ye fana n'an y'an wele n'an m'an sɔrɔ aw kana décourager aw timinanja n'an y'an sɔrɔ fana a bɛ to ka hakɛ to aw ka mɔgɔ teliw la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw bɛ ka ɲɛ cogo min na k'a ta 20 janvier 1961 20 janvier 2026 o ye armée Mali ka baara fɛti o san 65 o laɲɛnɛmayali hukumu de bi. Allo hakɛto i k'i mabɔ tele la. An bɛ hakɛto ɲini kanubagaw fɛ n'a ye weleli kɛ aw ka hakɛto aw ka mabɔ telew la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ. Allo
abe haketo aba mabatilu la wal magufa na ya wele allo nse ita ni jam ka wele ka bom ne to muruba lukulu bali ka bo tangaba ambi fo yakila jiwa jam ka da kun kan ni fa tabarikala no madame vraiment ambe armi ko ko anya ye ka foko folo atumete chomino ina fo ya fo chomino kwa aha bo million chama je kono na tena ko na chamulo mais ambe ko di vraiment armi na en place comme ali ko meto chomino folo vraiment ambe polike fatutum be kayira la ko anga nun tene pour que jamana yere vraiment mona ka se ka bo ana kwa ko sebe on est traité de on se revenait traité mun yere an yo de ça non da kun na na kwa vraiment mo ko ka perga da 3 juin ka perga da malidin fana be fulimne sababu ke jamana ni no ma min la fana na la fifa aha amma ni ko ka ta ni kenga na bola oche ana din da ki hagli ke tene aha wala ka ira ka ko jamana wara tambulu mali de ba mulu ko sebe a konti di bali et puis ka konti di anga ni mo fana ma be fulimne ka konti di tu fana ma aha anga je anga min deme ko sebe sama ame wati dina na me ke tele aha amai ham amano ni bala inshallah jamana ni vraiment abe tani nala sona ala ta tani ame or tempo ay fulim abe fulimne aya bo digida o jarani wala ni ambi fu alsami kan mo fo na wili ka hakata ko mo batilu la wal ma ko fa wala sama ko ma home wala on les entend pas bien na la sona na kuma ay wili ke fena bi do fara kuma kan ka wala sam se ko kuma home kan ni to ga amna allo ita ni jam ka wala ka bon ali kan ni ka juru sira jam fa aburu fo ya kana dekura ja tibna jawili la allo nse ita ni jam kan wala ka bon ka gouvernement dar da mi abi fo ya kila jume anga bi jam kan da kun ka do ne hakina mo aha ne ina ga fende de benjamin no mun aha do woni dabla len da on tado no ni de tra la ma ko de la di na le ka ko intervention ke brigade da torasi ko la parti amni ki da bi tadi ni fa aha do ni chamanda da la da de la na no le ko aha wada sai na hakiki afamna abifu alsa mo kila be se ka wulil ke yakilna tadi me ni ngal be minu bolo ka ke nam se ka menu jabi bashi foshi tala allo tawad ma jam duma ka wala ya ben ama fo kan bo ya be haketo ha mo botilula wal ma ga to ku fa wala samse ka kuma ha me ganyi to ga munna allo ito ni jam kan wala ga ben Fatma ta ti to ga ba ko jogare ame ba ko jogare na la min be fa Fatma ta to wala ya kila jume jam kan da ku ka Fatma ta aga to ki mabotelila amba fo kan bo ya to haketo go mabotelila ni ako ka bo kuma ka kla ko kuma kan la me amano anti se kan yo fam allo to ma jam duma ka wala ka ben ani kan bo te ka se kan yo soro kanye allo
Allo? Ito ni jam ka wala ka ben. Don jam ka ba tayo ka ba ko Ami fo ya kila juma jam ka da ka. Chana da ni kan. O jarani. Don jam ka ta ko Aha. Agila raw jangal la patni ya jana ni da. O jarani ko sebe. Bon ko ida la Ay folimne. Bon depuis na jana ni. Aha. Anga to ram ni amba ko ko so Ay folimne aklubila. Dalam bulan ini Nala sona. Kamu sudah saya ni Aha. Sebelum ada kali ada lagi mana jalan dan Aha. Ada kemarin Aha. Untuk lagi karayan apa yang mereka Ko sebe. Bagi program dan apa Ah. Afa. kalau program Bela jale folimne abiyere fo. na program Be folimne. O jara ambi fo ni chega wala. Mse ambi fo alsa ambi to ningali appel ko kun na kan. Allo? Alaikum salam. To ma jangduma ha wala gabon. Ambi fo yakila dine jam kan da kuka. Anya kudu. O jarani. Tabukan. Aha. Veja be okum konna na ibe saka jume fo anga filtigi la hoyi. Anga filtigi la kan ko ni bu sam. Aha. Abi fo. Aha. Ni ku ka tabulo defle. Afamna. Inche. Alsa amikan mo bito nyomulu. Allo. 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 Ama foi. Haka to ki mabotelo la. Allo. Ton ma jam tuma fa wala gabon. Awore ni ke rawo ko falai dabo. Ambi fo yakile jume jam kan da funka. Vraiment je me adara ni ande au ko la barala. Ay folimne. Mais anjali ni sera ni ko defile vraiment anyana. Aha. Rabba de anga sana ba bamanan kan ko ala ke français la kana bila ka ke français la anga kan ba ga ke bamanan kan. Aha, ko sebe. Ok, bote français ne. Awo. Ni binde nya ko ke na nya ko ke bamanan kan. Binde la ke français la ba ta wada ga la ke. Ode anga hatba Aha. Amma ngarame ko kayere ko ay timina ga tesirila. Ay folimne. Amma ko rawa ko vraiment anu hatila ni mo. Ko sebe. Ore kundo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ambi fo inche ika hakilla na aklima kanga tabala ko sebe ni uyi angaka ni ko o sisi ami wakati mne ko bi. Allo? Arche. Nse ito ni jam ka wala gabon. Ya to la ka wo kula. Ambi fo ya kile jibe jam kan da kuka. Aka de ko ka ke to akani. O jarani. Anga foli ko anga kramoye. Ay folimne. Yana kra sauni ma mo. Aha.
Fami ministère tay. Aha. Ministère amé foli ko la. Ni foli ni. O bala ka jamana mara cogo min a ta cogo ka ɲi. Ma fɔ ko ka ta fara cɛsiri kan. Kosɛbɛ. O kɔni an bɛ banna bi kosɛbɛ. O diyara n ye an b'i yɛrɛ fo. An ce. Nse i ni ce. An bɛ mɔgɔ laban ta ka appel jɔ yen nɔ. Allo. Allo. Hakɛto i k'i mabɔ télé la walima i k'a faga walasa an bɛ kumakan mɛn ka ɲɛ. Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Allo, Patrice Ade Bakuru Fata, Dabila de Cercle la. An b'i fo i hakilina ye jumɛn ye jɛmukan dakun kan? Vraiment an bɛ sɔrɔsiw fɛ baara la an bɛ dugawu de kɛ Ala ka si ni kɛnɛya d'u ma u k'u jija u ka baara la. Amina yarabi. U kana foyi lamɛn u ka baara kɛ u ka kuntilaŋɛ kelen fɛ ka taa. Kosɛbɛ. An ka foli ka foli b'u ye kosɛbɛ u k'u jija dɛ an bɛ Dabila Cercle la. N'Ala sɔnna. Yarabi Ala ka n'u dɛmɛ. Amina yarabi. Yarabi Ala ka sen ban Ala ka kisi jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma dɔgɔlen n'a dɔgɔlen. Yarabi Ala ka kisi a bɛɛ tɔɔrɔ ma. Amina yarabi. Ala k'o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ. Allo. An b'a fɔ a ye a bɛ to ka hakɛ to k'aw mabɔ télé la walima k'u faga. Allo. Allo. Ni a y'an wele ni an m'a sɔrɔ aw kana décourager aw ka timinadiya wulili la an bɛ aw de kama. Aw hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan dakun kan ni foli bɛ minnu bolo k'a kɛ. Allo. Allo. Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Allo. I tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Ne tɔgɔ Yoro Mega ka bɔ Djibouti. An bɛ sigiyɔrɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo i hakilina ye jumɛn ye jɛmukan dakun kan? Jɛmukan in vraiment a ka di ne ye kojugu fo k'a dama tɛmɛ sɔrɔsi bɛ baara min na hali sisan u k'u sen sigi. N'Ala sɔnna. A diyara ne ye fo k'a dama tɛmɛ ni sɔrɔsi fanga tɛ an tɛ foyi la bi. Ma kuma kelen kelen bɛ k'a f'i ye a ye si jamanadenw. Minnu bɛ voyager frontière la. U sɛgɛnna dɛ. Kosɛbɛ. Ni sɛgɛn tɛ fila ye. U sɛgɛnna dɛ walayi. Ni Burkina bɛ bɔra Burkina ka na Guinée frontière la yan. Ni ma 1000 sɔrɔ i tɛ tɛmɛ. A dun bɛ jamana saba a fɔra ko an bɛ kelen. Bara ɲɛmɔgɔw ka o lajɛ. U ka jateminɛ kɛ population ma. A faamuna. U ko an minnu bɛ frontière la an ɲɛ b'u la u sɛgɛnna dɛ dɛ. A ma nɔgɔn. Voilà o de don k'a fɔ Djibouti bɛɛ b'aw fo. O diyara n ye an b'i fo. I ni ce i ka hakilina na mɔgɔ kelen hakilina kelen bɛɛ bɛ se ka weleli kɛ k'i hakilina di ni ɲininkali bɛ minnu bolo k'a kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi fana basi fosi t'a la 20 janvier hukumu kɔnɔna na. Allo. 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 Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Adu Tarawele ka bɔ Kufara. An b'i fo i hakilina ye jumɛn ye jɛmukan dakun kan? Allo. An b'a fɔ kanumɔgɔw ye. Allo. Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? An tulo b'i la i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? An bɛ Jikɔrɔ n'a lamini bɛɛ fo i tɔgɔ la. I hakilina ye jumɛn ye jɛmukan dakun kan? An ka faama ye baara la yɛrɛ. Kosɛbɛ. Foli b'u ye yɛrɛ de hali ka olu timinadiya. N'Ala sɔnna. Ka dɔ fara baara kan pour que a tigi yɛrɛ. An b'a fo kojugu. A ye baara la yɛrɛ hali Ala k'a di. Amina yarabi.
Ami. Amin Arabi. Foli bile. Ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen an b'i yɛrɛ fo i ni ce ka weleli la an bɛ an balima finitigila ka bɛɛ lajɛlen fo allo tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ min Safiyatu Tarawele. I Tarawele an b'i fo Safiyatu i hakilila ye jumɛn ye jamukan dakun kan I folen don Safiyatu allo aw kana décourager n'an sɔrɔ aw teliman dɔ allo tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ an b'i fo i hakilila ye jumɛn ye an ka jamukan dakun kan Sana problème ka dari kosɛbɛ mais u ka hakili to sira min na quoi an bɛ ka tɔɔrɔ kojugu sira min na quoi faama bolo quoi voilà ni garanti b'i bolo o bɛna wari minɛ i bolo fo yɔrɔ jateminɛ quoi a faamuna sinon tiɲɛ na an ka problème ninnu an bɛ ka dugawu kɛ ka don su tile ala ka o mɛn si la amin yarabi amin voilà o de bɛ ka fɔ quoi sinon I folen don ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ allo an bɛ kanubagaw fo kosɛbɛ minnu bɛ k'an wele k'u hakilinataw di ni minnu fana bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la allo I tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ ne tɔgɔ ye Yakuba Kulubali. I Kulubali Yakuba an b'i fo an bɛ San'a lamini bɛ fo i tɔgɔ la I hakilina ye jumɛn ye jamukan dakun kan Yakuba Sisan n bɛ foli di an ka masiri sabaw bɛɛ ma. U bɛɛ ye foli minɛ baara min tɛ se ka taa ɲɛ n'an yɛrɛ ma fara wolomasiri saba ninnu kan walasa an ka laɲiniw bɛ se ka sabati. n'Ala sɔnna kosɛbɛ n'i y'a mɛn olu anw de don parce que olu tɛ se ka baara kɛ ni anw tɛ kosɛbɛ n'i y'a ye anw bɛ lafiya la bi olu de kama don o ye tiɲɛ ye an bɛ lafiya kɔnɔna na n'o ye masiri sabaw n'u ka cɛsiri kɛ an tɛ lafiya sɔrɔ wa kosɛbɛ an b'i fo I ka hakilina ninnu na ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo an bɛ bɛɛ fo minnu y'a wele n'u ma sɔrɔ minnu y'a sɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen folen don halisa an ni a fa bɛ to ɲɔgɔn bolo ni ale de Idirisa Mariku sɔrɔsi kɔrɔ don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ancien commandant an b'i fo ne fa kanubaga caman ye weleli kɛ sisan u hakilinataw di kɛrɛnkɛrɛnnenya la caman ye foliw kɛ I bɛ se ka fɔ an ɲɛna fɔlɔ formation tun bɛ kɛ cogo di sɔrɔsi kunda I bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn k'an ye mɔgɔw bɛ se k'o faamu cogo min formation kɛcogoya formation fɔlɔ ani sisan bɛɛ lajɛlen a bɛɛ ye kelen ye nka fɔlɔ an ka fɔ ten fɔlɔ tugu ta bɔlen kɔ an y'a daminɛ tuma min a tun ka gɛlɛn kosɛbɛ c'était très dur kosɛbɛ bon an nana kɔsa fɛ waati dɔ la a tun man gɛlɛn ka se o bɛɛ ma mais an bɛ waati min na komi sisan a ka gɛlɛn kosɛbɛ surasiya ka gɛlɛn kosɛbɛ minnu ye weleli kɛ I bɛ se ka jumɛn fɔ u ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la folikan jumɛn b'i bolo k'a lase kɛrɛnkɛrɛnnenya la 20 janvier hukumu kɔnɔna na I bɛ se ka jumɛn fɔ ladilikan yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ayiwa
20 janvier hukumu kɔnɔna la minnu b'a la sisan u k'a dɔn ko minnu ye 20 janvier kɛ u m'a kɛ fu de a kun ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que n'i y'a lajɛ fɛn don a kun tɛ i ka kɔrɔ dɔw de sigila k'u miiri ka nin ko ninnu kɛ fo ka Algérie ninnu dɛmɛ k'u ka indépendance ni fɛnw ta donc ko caman kun b'a la kosɛbɛ kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a fɔ filɛlikɛlaw ni kanubagaw bɛɛ lajɛlen kuma bɛrɛ tɛ ne bolo kuma caman tɛ ne bolo k'a fɔ filɛlikɛ bɔ ni fɛnw ye mais n b'a f'u ye seri fila ye u k'a lajɛ parce que n'i ma fɛn min lajɛ i t'a si dɔn kosɛbɛ n'i y'a lajɛ k'a si dɔn o b'a dɔn fɛn min don kosɛbɛ an kun bɛ 20 janvier laɲɛnɛmayɛli hukumu kɔnɔna de la ni o ye an y'a ye k'a fɔ an ka finitigilakaw u cɛsirilen don kosɛbɛ maliko hukumu kɔnɔna na jamanako hukumu kɔnɔna na u bɛ k'u jeliyɔrɔ fin an bɛ se ka hommage min rendu ye walasa k'u la encourager halisa ka taa fɛ u ka cɛsiri hukumu kɔnɔna na o de tun ye nin ni o ye u ka fɛti hukumu kɔnɔna ye k'a fɔ u ye cɛsiri minnu kɛ a dama tɛmɛna ka sabu kɛ an bɛ 20 janvier nin ye a san 65 de k'a daminɛ o wagati la ka na bila sisan ma ko caman kɛra maa caman fana weleli kɛ k'u hakilinataw di fo ka taa se laɲiniw ma ni o dɔw bɛ tali kɛ défilé minnu n'a bɛ kɛ a ka to ka commenter ni k'a fɔ an ka kanw na walasa minnu fana tɛ nansarakan mɛn olu bɛ se k'a faamuya cogo min na u bɛ se k'a dɔn fɛn minnu ni fɛn minnu bɛ ka défilé minnu ni minnu don sɔrɔdasiw ye cɛsiri minnu kɛ ani u ye baara minnu kɛ ani u bɛ k'u cɛsiri cogo min na o n'a ɲɔgɔnna caman o laɲini bɛ kɛ kanubagaw fɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu y'an wele n'u m'an sɔrɔ aw minnu y'an sɔrɔ kɛlɛbagaw foli hukumu kɔnɔna na an bɛ Abu Sanogo fo yan fo Côte d'Ivoire ale ye jɛmukan in kanubaga jɔnjɔn ye Daba Dameli ale fana ye sɔrɔdasi ye an b'a fo nin yɔrɔ in na k'an ka finitigilaka kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo an bɛ a fɔ aw ɲɛna ni Ala ye alamisa jira an na maa minnu bɛ ni jɛmukan in fɔra aw bɛ se k'ale ye bi 1h30 2h30 Serifula Jabaraniso kan k'a foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'an ka technicien ye ni Mohamed Keita ale de régie la Saka Kulibali bɛɛ foli don ka kan mɛn d'aw ye alamisa ni Ala y'o jira an na aw k'an mɛn